joué kalo kile muga ani nani samba flani muga ani duru kunafoni wati sira aw munu banga kunafoni ani ka ale makono sanga anaka wakati ayaw bismillah. Kunafoni damela bi anga jamana marabaw bina sefwari miliyar binani ani wolonvla ni ka ode kondo sene konyo ulla wala sa ka seka sene koni ni ka ale ko yakuba ya chuga mina sene mi yere kon nata sira bina ke bassin du bani aleta ani kata se selengeta koni fenema ni bara yere bela jelon kon damne na femi juin kalo temeni samba flani muga ani duru atako flana le koni ni kabi joué kalo kile mugani fla samba flani muga ani duru anga dongli de la saba ni oye babani kone bigini bagaga ka takase mariamba koni mani ma saba nun koni minena kiritigilamo ulufe uka kiri buludani ka septembre kalo kile nani makono samba flani muga ani duru babani kone ni bigini bagaga ale ni mariamba uyuka shufolo koni nika oshu uyuka shufala koni nika oshi kasubun koni o konnala amba yero la ka fo ko ni ma saba nu yero koni ayira ka fo ko ma do de koni fenetra dama ka seben koni nika odu uyira dama koni ni nyogontie sega segalu ni nyingalu koni fene senfe kritikila mo ya la nyinika o saba bela jedon koni mine nika u datu ni ndong ni dala saba nu yero koni ayira ka fo u kanumba munu koni be bololo sira u kanala ulude koni be nyogon buruja kosobe bololo kana ula kritikila mo yero koni tuye wele ninga kangarda keni uye kakla tuguni ka fo uka kangarda u kanumba wi ubora ka kanumba kangarda u kanumba ye o fena ko fe tuguni u segena kani wale akura nu koni nika o damne tuguni bololo kana ula o de se fesa u minena nika u datu femi ye fedama ye ale koni bora nika ye ka fo ko ni ngoni ye dusuma kasa ko baye dongli dala stra koni o fe ko nga ubete kiritira ma uluka boluka ero ko tradi fene koni ale koni ma haklina ba koni di ami wakati mina ina fo sisa ma do fene koni yo haklina unika di chama ya yira ka fo ko ni wale ko ni ale bena kosobe ni mena ka sababu ya anga dongli dala ka do daklen fe ni ka bo daklen fe yanu be bo kasobo yira ko ni ale ko nala una seka kanglen ko fo wa bololo kana ale be seka sumaya ni wakati na kabi joué kalo kletan kono ton samba flani muga ani duru kalanso mbeno ni alebe wele ko Jean Paul II falaje kaw ulu feno anga jamana koni be musaka min koni ni ka adu kalanso ina uye anyongiri kalmesaro kemesara bishigin ore koni bedi kalanso karamogo koni uluma uka sarala kalanso yere koni école catholique de ayira la ka fo musaka in koni kumbedi kabisa amba kele ni keme kono toni bi olonvla ani fla ameta kajolokaw ulu feno kerenkena sa lulunina laminin ani nimbugu femi ye mamara fentigi do koni sa ni ulu be jate karogelen dina tigila mawfe u keleno ka du kono maw koni ni ka ulu faranyonka misri kono na de koni na ka klatuguni ka maw baga ka ye ka fokuni mamu kon kera sawe ka fintigila kaw ulu wele abeke gele ya baye u koni ma ni keleno jorna ko baye du la maw ulu ma nu keleno ka wele dala se jamana marabaw ma ko ka deme koni do ma mi wakati mina inafo sisano ameta katikoko kaw ulu feno shifina ka do ni oye chelakai ale koni shude koni yira atelier de couture do o konnala katikaw ulu feno femi ye patisserie fili yere koni o kerefe ayira wakati mina sa jurude kon tumbe akana nazara kana ko akontunye ayere pandude ka yira la ka fo koni kamaleni yere koni ale ye wolfo de koni ye ashu yira atelier mi konnala abe kalale ko atelier kele ni fene konnala ni wakati na segesegelu koni be sena fintigila kawfe wala sa ka se ka do femi kera ni kamaleni yere koni satai ameta gambika ulu feno ma bayiri ka chama ni koni beno munu bora ka uga dusuma kasa koni nika oyira joué kalo kile muga ani sabaina banjulu ka ulu feno dusuma kasa inte doberede o de ye ka fo ko jamana koni alebe ka mara yuruku o kanka ani jamana mara ko jugu ya fene koni o be ala o dusongo yalo no ka sababu yake uga jamana maraba ni oye adama baraw ye min na alebe fangala kabisa amba flani tan ani woro akoni me jamana koni kani wakati na amara ko jugu ya koni o de be sena ameta République démocratique du Congo uka kiri ministry ale ka kiru koni o damne na joué kalo kile muga ani saba samba flani muga ani duru kiri mi yere koni senfesa na yere ndo ka fo ko akile ndo ka musaka do koni ni ka o yuruku mi na lebetijo fo dollar wari million tan ani konontona mi ni akunkanga ka kasobon koni ni ka ojo kinzanga ni ka jamana o
kinsan kanikaw ka dugu kɔni o kɔnɔna la ni wagati na kiriw baaraw olu bɛ sen na a ka sɔrɔ la dɔnbaw olu kɔni ye kuma dɔw kɔni ni ka o da kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ o ma ka kiri tigilamaw kɔni fɛla ko ye o ye o kuma ninnu kɔni ni ka ban ka mɛn kɔni kɛ o kuma fɔta ninnu kɔni na a baaraw kɔni olu bɛ sen na a ta ko filanan kɔni bɛ kɛ bi maa wɔɔrɔ du kelen kɔni kɔnɔna la olu tanyana ka sababu kɛ sirabakan kasara kɔni ye u ka jɛnɛjɛw o kɛra Afrique du Sud jamana kɔni o kɔnɔna la a kɛra juillet kalo tile 19 san 2025 ni maa ninnu yɛrɛ kɔni suguya ye Dinas Park u bɔra o jamana de kɔnɔna la ni o ye Veronique ye ni dugu kɔfɛla yɛrɛ kɔni bɛ Gutenka o jamana kɔni ni dugu kɔfɛla yɛrɛ kɔni bɛ Gutenka kaw kun fɛ yen nɔ a yɛrɛ ka fɔ u yɛrɛ kɔni tun bɔra janaja de kɔni na u segintɔ de la sa u ye sirabakan kasara kɛ ni ka u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛ u ni na k'a yɔrɔ la ka fɔ a maakɔrɔba yɛrɛ kun bɛ si bɛ t'i jɔ san 68 a laban yɛrɛ kɔni si bɛ t'i jɔ san 27 la an bɛ taa États-Unis jamana o kɔnɔna la juillet kalo tile 22 san 2025 a yira ka fɔ ko u kɔni y'u sen bɔ UNESCO la UNESCO ye faraɲɔgɔnkan kulu ye Nations Unies ale kɔni fɛ min ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw olu ma ka taa se seko ni dɔnko koɲɛw ma u kɔni tun bɔra fɛn min ye UNESCO ale ye san 2018 wagati min na Donald Trump kɔni ale tun bɛ fanga la nka a bɔlen fanga la sa juin kalo san 2023 u seginna ka na ko kura nka Donald Trump kɔni nalen a y'i sen bɔ a la tuguni an taa farikolo ɲɛnajɛ ale ye bunakun kan fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ ale ka ɲi maa ka kɛnɛya kɔni ma kosɛbɛ o de siratigɛ la sa groupe sportif du 26 mars olu maaw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka farikolo ɲɛnajɛ kɔni ka o boloda 26 mars kɔni ye ale kɔnɔna la fɛn min ye Yazi Samake Mali kunnafoni tɔgɔ la ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye farikolo ɲɛnajɛ ye ale sira fɛ aw ni an ka jɛni ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛya tigilamaw ka fɔ la fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ ale nafa ka bon kosɛbɛ an ka kɛnɛya o ma o de hukumu kɔnɔna na groupe sportif du 26 mars ale ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu mun ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye walasa fɛn min ye kɛnɛya o bɛ se ka sabati farikolo la cogoya mun na ani fɔ ka taa se hakilina o lafiyali ma o de hukumu kɔnɔna na Mali kunnafoni wulila ni ka se nin jɛkulu kofɔta in ma o de hukumu kɔnɔna na an ye ɲininkali tɛnkun nin groupe maaw dɔ la an ka jɛ ni k'u ka kɔrɔfɔw lamɛn o sen b'a la ani an farala ɲɔgɔn kan an y'a ye a b'an dɛmɛ souvent a bɛ taa n'o tɛmɛ kan wuladaw fɛ a ka fisa ni k'i sigi so kɔnɔ ten ani kulonkɛ ni ci kuntanw na quoi n'an bɛ yan san ka ɲɔgɔn regrouper souvent a bɛ ɲɛnafin yɛrɛ tɛmɛ vacances kɔnɔ i n'a fɔ nin waati ninnu yɛrɛ ɲuman voilà o bɛɛ b'a la farikolo ɲɛnajɛ nafa ka bon surtout an musolakaw a bɛ forme d'an ma a bɛ kɛnɛya fana sabati ne yɛrɛ don wagati n fari kun bɛ n dimi n ka ko kun ma ɲi mais kabi ne y'a daminɛ n ye kɛnɛya sɔrɔ awɔ n ye damu sɔrɔ Ala yɛrɛ de Mali kunnafoni jabaranin najɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadɔ de bɛ k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan